Balimamuso keleya ni mago dun safu. N'a keleya dɔn balimacɛ lu keleya ni mago dun safu. An bɛ ka taa ci dɔ de. I sen sen. I sen nɔ sen nɔ. Na n k'a lajɛ. E yɛrɛ bɛ ne ni n baw cɛla don i yɛrɛ b'a dɔn. Cɛ min ɲinan ko ye ka ji ka ye ka yɔrɔ fura ye wa den cɛsiri ka n'ala ka ne ka tɔnɔ bɛ nin kɛ tan tɔ. N ko k'i kɔ digidigi n bɛ se k'o kɛ mais ka taa n ka san sugu la awɔ n t'o kɛ n tɛ se k'o kɛ dɛ n b'i fɛ mais n tɛ se k'o kɛ. Foyi ma kɛ na walayi n tɛ nin mais han fɛn min ne tɛ nin to ninnu na. Ka di cɛ tɛ de. O dɔ kɛ adama joli tɛ yan. Kutu. Ne yɛrɛ ɲɛna bɛ e la. Sasalo ka don. Zɛgɛ tɛ ka muso. N'a ma ɲɛnabɔ a kɛra baara ye dɛ. Ka di bolila. Daga wuli bɛ yen. Ko ka di bolila. E m'o fɔ cogo ni bɛɛ y'a mɛn. Walayi fo tan ni ala kun ma nin kɛ ne tun bɛ jigin a la sa. O tɛ se ka kɛ o. A fɔra de ko ala tɛ ji to nɔnɔ na. E k'anw minɛ k'anw tereke i ka du kɔnɔ musobakɔrɔ nɔfɛ a tagalen tɛ nin. Ne y'o de f'i ɲɛna n ko i k'i cogo ɲɛ. Daga wuli e terekela nɔfɛ fana. N'i ye min kɛ ne kan hali a ma tɛmɛ tile 3 kan nin ye ne tereke a ka du kɔnɔ. E dun taara mun ɲini ye? N tɛ taa n terimuso de nɔfɛ wa? K'a da sogo fo n ma k'an tereke. Courage ta bɛ yen. Grand frère. Kana fɔ ma ko cɛ dɛ. E bɛ cɛ yɔrɔ jumɛn na na? Han? Walayi nin tɛ ye. Ka di tɛ i bɛ nin ɲini ɲɛ na yan Bamakɔ i t'a ye. Ɔ n daga wuli. Ala kama n'o y'a sɔrɔ a bɛ fa min ye. K'i bɛ kibaruya dɔn ka di ko la a fɔ n ye. Kabini sɔgɔma n bɛ boli la bɔlɔn kɔnɔna na n m'a dɔn a taara fan kelen min yɛrɛ fɛ. Sisan n ma na ne bɛ ka taa hali u ka so. Ne ka di ye telimani dɔ kɔfɛ a bɛ ka jigin. On dirait que n'a ma taa se kɔnɔna la kɔni. Telimani cɛ wa muso. K'a bɛ telimani dɔ kɔfɛ. A tigi dɔ kɔfɛ. A to somɔgɔw ka kɛnɛ an ba ba. O don ne ni muso tun bɛ ɲɔgɔn na yan f'a ye muso ɲininkali kɛ e yɛrɛ ta de b'a fɔ ko n'a ma nin ko in dabila k'a laban bɛ kɛ sɛbɛ ye muso in bolila. Ne ye kɔgɔ ta ne donna ɲɛgɛn na dɔrɔn a ye kɔgɔ ta ka bɔ. N terikɛ dɛ fɛn b'i n'a fɔ fiyɛ fiyɛ de n'i y'a dɔɔnin kɛ ne la dɔrɔn a b'a labɔ wala. A bɛɛ ni ce a somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ a ba an bɔra muso ye dɛ Kadi ne donna ɲɛgɛn na a ye kɔgɔ ta a sutelen don ɔ komi aw bɛ sanfɛ sanfɛ maa ka teli ka duguma ye n'a y'a ye a k'a fɔ ko awa a ka fɛɛrɛ kɛ k'a minɛ a k'a siri k'a bila ɲɛ ala k'a sara wala. Non, mais i bɛna so jɔ a kɔnɔ koyi. A bɛna tɛmɛ ni Lamisa ninnu ka da ye sisan. N b'o dɔgɔnin wele o bɛ bɔ. N'a y'o ɲininka o fana b'a fɔ k'a ye sotarama kɔnɔ. A k'a fɔ sa k'a ka ye voiture. Kana maga na dɛ. Lagare tɛ de. Ayi lagare tɛ. Ne bɛ file mɔ wa? Lagare tɛ. E tɛ file mɔ sa lagare. I b'a dɔn Kadi teriw bɛɛ la lagare e ye maa ɲɛnama ye koyi. I ye maa sɛbɛ ye awa i cɛ ka ɲi beauté b'i la i bɛ mɔgɔw bonya. Mun de bɛ yen ne pressé don ne bɛ ka taa n ka ci la mun de bɛ yen nɔ? Kadi boli. Ne tɔ ɲɛgɛn na a n'a ka kɔgɔ ta ka boli si ma kɔlɔsi ye. Kadi ka boli ka taa. A tɛ n k'a ye kɔgɔ ta. I t'i hakili sigi Kadi ko in fɛ. Sɔgɔmada in na ne bɔra e fɛ yen nɔ. E bɔra yan? N ko ne bɔra yen nɔ ne ni Kadi ye ɲɔgɔn ye. Ni m'i hakili sigi Kadi ko in fɛ a tɔ bɛ kɛ kunkolo wuli ye koyi. A bɛɛ ni Ala cɛ a tɛ. taa i ka sokɔnɔnaw ni n tɛ ɲini ka sokɔnɔna ferekete yɛlɛma a tɛ yen n ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na sa n m'a ye. N'i kɔni m'i hakili sigi Kadi ko in fɛ kɔni ne b'a dɔn a tɔ bɛ kɛ kunkolo wuli ye. Komi e bɔra. Parce que o don e ye min da ne kan e ye min da ne kan ko Kadi ɲinini ko Ala dɔrɔn de b'a dɔn ne yɛrɛ tɛ fɛ ka n da don e ni Kadi ka ko fosi de la. Ne Kadi ta fɛ sa a kana ne ka ɲinɛ o kɔ Kadi ɲinɛ ne ta in kɔ han e da ka wuli de ye. Mun bɛ e da ka wuli kɛ ne ye. Kadi da ka wuli tɛ ye wa. O don e ye min kɛ ne ye ne ye da ka wuli kun ye ne ye ni Kadi da ka wuli kun ye ne ye e tun b'o kɛ ne la. Ɲinɛ o kɔ sa hadamadenw tɛ kelen ye walayi e ye maa ɲɛnamaba ye e tɛ hadamaden kɔnɔna jugu ye abada i t'o ye kabini ne y'e ye don min na ne b'a dɔn k'e tɛ kɔnɔna jugu ye. I dɔn i ka jalaki sinon walayi walayi tellement que e sɔnna kun na hali ni ne tun ye Kadi ye fɛn min bɛ Kadi de hali ni ne ye Kadi ye bilayi ne bɛ Kadi dogo i la ne bɛ Kadi dogo i la mais n bɛ miiri Ala ma de n'i y'a ye n b'a f'i ye n'i m'a ye yɛrɛ fana a b'a. An ka taa ɲɔgɔn fɛ yan. N ka wuli wala i jɔrɔ de tun bɛ ne la n ko n bɛna filɛ n fɔlen ko so in nɔ k'i tɛ n ja bɛ wuli la ne yɛrɛ fɛ k'i jogin na. Musɔrɔ siri musɔrɔ siri. Walayi Ayisa ne ka ko ka bon i bolo koyi. Walayi Ala m'an ka kanu dan tere kelen ko kosɔn koyi. E ye ne kanu e ye fini sugu bɛɛ de san ka di ne ma n'i ye ne ye fini don na bi e sababuya. Koba ye sa. A to yen Sɛgɛtɛ ne ni Sɛgɛtɛ ka kanu de bila e ka e sababuya. Kana ayi kan'i yɛrɛ furasi olu. N tɔgɔ wuli a seri ma a donna a ye fogo fogo de touché. I fɛnɛ sa. Walayi an ka taa sa. N'a fɛngɛra a bɛ tila ka bɛn a la ye. An tɛ dutigi. Ne ko e ma Kadi ye dɛ. Ne ma Kadi ye. Komi aw ye muso fini feerelaw ye. E tɛ foyi ye. Kɛnɛma place ye dɛ. Ne muso Kadi. A ko ne b'a fɛ a sigi. Wa a tɛ fa si kɔnɔ. Ne donna ɲɛgɛn la yanni ne ka bɔ ne y'a fɔ tuuru an bɛ taa. Aa a fɔra k'ale bɛ an tɛ dugutigi. A ka min na. Voilà. Hop. A tɛ yan fana. N'i b'a dɔn k'i tɛ dugutigi yɛrɛ yɛrɛ ye k'a sɔrɔ k'a ma ko dugutigi n'o tɛ ni ko ko kɛ dugu la mɔgɔw b'u ɲɛ wa ɲɛ la. A ni tile a ni tile somɔgɔw ka kɛnɛ. Aba. Ee kibaruya juguman ba. Kadi ye a bolilen de. Kadi tɛmɛna sisan de e ka telimani place la e ta. N b'i ɲininka i ye Kadi bila fa jɛ ne muso Kadi i y'a bila min. Kadi i jɔlen lajɛ k'i kɔlen don i jɔlen lajɛ. A ma mɔgɔ ta. E bɛ kɔlen don min ye dɛ. An to yen nɔ. Ne ko a fɔra k'a bɛ telimani de kɔfɛ. Ne t'a dɔn mais e tɛ telimani tigi ye. Ne t'a jɔlen na yan. Ya a fɔra ne ye ko e bɛ place. Jɔn y'a f'i ye. Mun bɛɛ y'a fɔ. Jɔn y'a f'i ye. I b'i ne muso Kadi. N t'a tigi nɔfɛ an tɛ. Bi an bila yan. An k'a bɔ kɛlɛ la an k'a kɛ fɛn ye. Ala kama. I y'a jigin yɔrɔ min na o yɔrɔ fɔ n ye sisan n ka lafiya. Ne ma tɔ. A to tan a taara. Kɛlɛ tɛ ko dilan koyi n y'o dɔn o de la n ye kɛlɛ bila. A to tan a taara. O ye sɛbɛkan yɛrɛ ye. O ye sɛbɛkan yɛrɛ ye. A ma se yan. Ɔ ni a sera yan a tɔ ye ko Kadi a jɛlen don a ka jan a cɛ ka ɲi ka tɛmɛ jamana in muso bɛɛ kan n'a sera an ma yan a b'a lasigi ka k'an kɔnɔ n bɛ taa ɲini ɲɛfɛ ka na. Awɔ Ala ka sugu diya. Amina. Awɔ. Ala de ye gɛrɛsɛgɛ la. Balimamusolu keleya ni mago dun safu. Wallahi bala don. Ya yi jeliba yi fili la. N ko bala don ni Ala cɛ bala don. Bala ale don. A kɔnɔ sabara de b'a gosi kɔnɔ. Wallahi n'o y'o fɔ awɔ adamaden n'i banni ka mɔgɔw bɛɛ la wallahi bilayi i kelen i bɛ kɛ fɔlɔ ye. A ma fɔ ko n'i ye buguri kɛ kelen bɛ ɲɛnɔ. I kelen bɛ tulo kɛ wa. O ye tiɲɛ ye. N'i y'a mɛn ko kunnafoni ɲuman gbɛlɛ don o don ni kojugu y'an sɔrɔ gbɛlɛ don gbɛlɛ don an ka gbɛlɛ bɛ n'a fɔ ko antenne juru de. A banna. Walahi ni telefɔni t'i bolo n'i bɛna gbɛlɛ kan. I bɛ wari masa sara. Ala k'e bala ta tɔ kɛ i n'a fɔ ko fɛn. Ne y'a jɛ sa ne n'a cɛ ɲamakala don hɔrɔnya a ka ban. A ka bɔ. A nalen tɛ de. A yɛrɛ kun tɛ e yɛrɛ kan wa. Jeliba. Min b'i ɲa taa n'i ka sigi bɛ kɔ de ma n'o tɛ kulu o b'a nɔnɔ. Sigiyɔrɔ bɛ yan. Bala. Jeliba kana cikɔrɔden ma koyi. Bala. U bɛ dogolen b'a la. A taara kanto bala taara kanto. Bala taara kanto. Wala kana jɛ. Kana kɛ. N'i y'a kɛ wala t'a fɛ cɛ tigɛ. An b'i muso boli dɛ. Anw don. Anw tɛ. An ye kibaruya min fɔ hali n'i m'a fɔ an y'a mɛn. An y'a mɛn. Ah, ne ko aw ma ka di dɛ ha nin filɛ k'i nin ɲɔgɔnna b'a bolo n'a kun ye nin don e ma ka di yan ka ɲi ka di ka na dɛ hee o kɛra baara kɛ. Maa b'i ɲin ni jugu dɔ ni ko de y'i sɔrɔ an dugu bɛɛ ye ne jugu ye sigida ye maa bɛɛ ye ne jugu ye n y'a faamu sisan. Muso ka di ye dɛ ayi cɛ. Cɛkɔrɔbaw bɛ na kɔji la musokɔrɔbaw y'a kɛ kasi ye k'u t'o dabila jarabi juguw de don npogotigininw bɛ kɔji la cɛmisɛnninw y'o kɛ ani tile. N burankɛ. I ma ɲinɛ de. Ma est ce que n salen de tɛ. Walo ala kana kɛ dɛ k'i sa. N zu de bɛ ka yala. Non ne sara o. Burankɛ a kɛra cogo di. Sɔgɔmada in na. Ne fatura. Ala kana kɛ. Ne donna ɲɛgɛn na. A yɛrɛ da de ko ko ne ka datugu. Jɛn. Ne kɛlen ka datugu waati min na. Ka segin ka na so kɔnɔ. Ne fatura. N kɔni i na n fa sa a ɲɛfɔ sa dɛ. I fatura n fatura e sigilen filɛ ne kɔrɔ nin ye. N y'a sɔrɔ Kadi bɔra o tɛ ne salen ye wa? I y'a dɔn o la sisan ne fatulen de bɛ ka yala bon cɛ la. A ka saki a ye saki de ta k'a ka fini dɔw k'a kɔnɔ. N ye sokɔnɔna fa bɛɛ don. O yɔrɔ si tɛ sigida in na yan ko ne ma yɔrɔ min don wa k'a bɛ telimani kɔfɛ. N ye telimaniw bɛɛ lajɔ ka dɛsɛ ka ɲininkali kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ne ma Kadi. Kadi a ma se yan o. A ma se yan. Kununko ne m'a f'i ye ko don bɛɛ zo ta ye ko don kelen fɛntigi ta ye. Don ka ja n burankɛ a sɛbɛli tɛ. Ne y'a n denmuso bila don ko ka taa a fɔ ye k'e k'a f'i muso ye ko a ka na ko ne mago bɛ la e y'a kuma jɛ kɛ k'o jaabi. Yafa ma bɛ se ka wuli k'i lasuma a ma se yan Kadi ma se yan awa n tɛna kɛ Nɔnsabugu awa a taalen bɛ sɔrɔ Nɔnsabugu a ma se yan. Ne ma bɔ a cɛ so kɔnɔ a b'a bali fɛ sa. Wa a taalen don Nɔnsabugu a ma se yan. A bɛ sɔn ka taa yen. A bɛ taa parce que maa dɔw tun bɛ kɔ kɔrɔlen. N'a tɛ k'i ma baasi ye n bɛ se ka don so kɔnɔ ka contrôlement dɔ kɛ. Don e ka contrôlement kɛ baasi foyi tɛ don. Mais k'i jija i ka bɔ ni ye dɛ n'i ma bɔ ni Kaja ye ne bi kabako de ye ka bin maa tɛ bura ci don ni ye hɛrɛ ye ni ye hɛrɛ ye wa nin ka di. Ala. I y'a ye wa mɔgɔ? N y'a ye. E y'a ye? Ma. Fatɔden taara min kɛ so kɔnɔ e ma ye de. Ka taa fauteuil tabali jukɔrɔlaw ka t'o bɛɛ fiyɛ ko ka di. Ɔ mais e fana sɔnna o ka don wa? A ne bɛ mun kɛ? E ma walayi ni ne kun b'a kun tɛ don. Ayi. Ni ne ma fɔ ko ka don sisan a b'a fɔ ko a maralen bɛ ne bolo. Jara ni ye koyi. Walayi yɛlɛ bɛ ɲini ka ne faga. Fo ka ne kɔlɔn kari. E de jara ne. Hali ni ne ka di yɔrɔ dɔn ne t'a yɔrɔ f'a ye mais kana fɛn fɔ dɛ. A yɔrɔ man jan Kadi kɛlen don k'i yɛrɛ dogo de yaasa a yɛrɛ na lafiya. Ne ma mɛn Kadi fana ma se yan nɔ an taara a taara yɔrɔ min. Ɔ a ma taa yɔrɔ jan o kana jɔrɔ. Awɔ kana jɔrɔ Kadi filɛ a terimusow ka ca. A bɛ taa a yɛrɛ ɲɛma dogo yɔrɔ dɔ la walasa a bɛ lafiya a sɛgɛnnen don. Ni ɲana ni tɛ hɛrɛ ye. A ma foyi yala ne ni Ala n'a kira cɛ. Ee ja ja mɔgɔ jugu bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Donc kɛ. Wa ne sumara bi co i n'a fɔ ko ne ye gabakuru fili toli ma. Ala e de ye masa ye. Ha? To kɔlɔlɔ la. Na Ala minɛ sa o. Ayi a tɛna. Fo ne ye fa bɛɛ don ɲɔgɔn na a ma ka di. Ala minɛ sini. Ne t'a ɲini. Wala ayi. O sina n'i sigi. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ko n ko na filila dɛ. Mais ne Kadi nana nɔ zeni. Han? Walayi hali ni y'a fɔ ko min sa o tɛ kuma. Ne bɛ taa n seli fɔlɔ. Nin tɛ ko ye dɛ. Nin tɛ ko ye. Jara ni koyi. A nin tɛ ko ye. Ka sina k'a suma ten. Ja bɛ se mɔgɔ ɲumanya kan na tan. Ni cɛ ka muso kɛra baara koyi. Kɔri kɛnɛya bɛ bala kɔ kɔnɔ. Muso ko fɔra ni fɛnɛ ma fɔ koyi. O kana kɛ hɛrɛ ye n'a sɔrɔ Kadi talen don a ɲɛma dogo walayi Kadi kana sigi sisan. A ka dɔ kɛ na ka bala ɲɛ gan n'a nana a b'a yɛrɛ kɛ. Ka cɛ ka baaraw bɛɛ ɲamanɔgɔ si Ala ni musogoya sababu. N'a ma keleya to balimamuso lu keleya ni mago dun safu. N'a ma keleya to balimacɛ lu keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye.